An filɛbagaw, aw ni ɲankuma. Mali kunnafoni.net TV de don. An bɛ kɔfilɛ kɛnɛ na yalasa sini ma sinikɛnɛ, an ka siniɲɛsigi a bɛ se ka kɛ damu ye cogoya min na. O de hukumu kɔnɔna na, an ye hakili jagabɔ ka ni jamukan in sigi sen kan ko kɔfilɛ kɛnɛ. Denmisɛnninw bɛ se k'a dɔn mun de tun bɛ yen kunun. Denmisɛnninw bɛ se k'a dɔn kunun ko nin de tun bɛ kɛnɛ faso la, ninnu de ye ne bɛnbaw ye, u tɛmɛna nin sira in de fɛ, ne yɛrɛ bɛ se ka tɛmɛ nin sira in fɛ. O de hukumu kɔnɔna na, an ye nin jamukan in sigi sen kan. N y'a fɔ aw ɲɛna an ka baro dɔ sen fɛ, n ko fɛn min ye karamɔgɔ Tasolo Tarawele, n ka n'a ma fara ɲɔgɔn na, o don baro jara kosɛbɛ. Ɔ bi tuguni an seginna ka na. Ɔ an ni karamɔgɔ Tasolo Tarawele n'a farala min na, a tɛna lakale, barisa ne b'a dɔn denmisɛnnin ma bɔ kɔrɔntan, o ye sure ye. O de kosɔn an ka nin baro in, an b'a kɛ de kuma bɛɛ ka se k'an ka mɔgɔkɔrɔbaw sira labɔ yalasa an ka siniɲɛsigi bɛ se ka sabati cogoya min na. Ka fɔ aw ɲɛna k'aw k'aw bisimila kɔfilɛ kɛnɛ kɔnɔ. Karamɔgɔ Tasolo, i ni ɲankuma. Nse, nse. I Tarawele. An wulila ka s'i ma ko ko tɛmɛnen o bɛ sini ko diya. Ni fɔlɔ jara, i bɛ filanan ko ɲɛɲini. An kɔni bɛ ka Ala de deli sa, Ala ka karamɔgɔ Tasolo mɛn an kɔrɔ ka si ni kɛnɛya di an bɛɛ lajɛlen ma. An na o na, an ka n'a sɔrɔ i kɛnɛman don, baro ka se ka kɛ damu kɔnɔ yalasa anw yɛrɛ bɛ se ka bilasirali caman sɔrɔ cogo min na, parce que an jigi y'aw mɔgɔ aw de ye, o minnu ye mɔgɔkɔrɔbaw ye, k'an bilasira. Ɔ an ye baro tɛmɛnen kɛ, a jara kosɛbɛ. Ɔ bi tuguni an seginna an kɔ. Ɛ karamɔgɔ, bi baro in a ka girin dɔɔnin dɛ ne bolo, mais e bolo a man girin, barisa kunun kɛra maa min ɲɛna ka kunna sini kɛ maa min ɲɛna, o de bɛ se k'a lakali. Ɔ n'a ma kɛ min ɲɛna, o tɛ se ka fɛn fɔ dɛ. Munna ne ko n ko baro in ka girin? Karamɔgɔ, an ka furusow kɔnɔ bi, ne bɛ k'a ye de, cɛw ni musow ni ɲɔgɔn cɛ, ɲɔgɔn kan fɔ yɛrɛ tɛ yen fiye fiye fiyewu. Cɛw de kɛn bɛ k'u faden kɛ musow ye wa, musow de faden y'u cɛw ye wa? Furu kɛra diyagoya de kan wa? U nimisalen de don furu kɛcogo la wa? Tari furu yɛrɛ kɛcogo de tununnen don anw denmisɛnninw na wa? Ne ma se ka foyi de faamuya. An wulila ka s'i ma i k'an bilasira. Mun na kɛlɛ banbali bɛ cɛ ni musow ni ɲɔgɔn cɛ? I la ɲininkali, a nana hakilina min kan, nin ka ɲi. Ne bɛ se k'a fɔ ne tɛ bɛrɛ dɔn, n'o tɛ kafa tɛ yen, o kuma t'a la. Sisan furu ka taa kɛ bɛn tɛ furu yɛrɛ kɔnɔ. Sunjata y'o de fɔ. Sunjata, Sunjata ko fɛnkɛ duuru bɛ furu la, Sunjata de nana n'a ye. Siramugu tun bɛ furu la, Sunjata de nana n'a ye. Kɔgɔ tun bɛ furu la, Sunjata de nana n'a ye. Sunjata ma woro don furu la dɛ, woro donna furu la sisan sisan de. Sunjata ma woro don furu la. Kɔgɔ, siramugu, Sunjata y'o de don furu la. O de tɛ siɲɛli ye furu la. Furu tɛ yen o. Jelimuso, n'an ye musalaka kuma cɛ ka bɔ a la, an ye ko dɔ la n'an ye furu la tɛ kelen ye. Furu tɛ yen. Furu tɛ yen. N'i y'a mɛn don o don kɛlɛ, a tɛ se, furu tɛ se ka kɛ diya ye ten. Mugu tɛ se ka diya muɲu bilen, u tɛ se ka tɔɔrɔ muɲu. Hali don dɔ la dumunikɛla, don dɔ la dumuni ka di i ye, don dɔ la man di i ye. O ye cogo min, furumuso bɛ ten, don dɔ la a ka di i ye. Fɔlɔ, n'i tun y'i muso gosi ka yɛlɛ a fɛ, a bɛ nisɔndiya, o kɛlɛ bannen ye. N'i n'i muso ka di sisan, e ka gosi ko kelen, e n'a tɛ diya bilen fo ka taa fo ka t'i da i kaburu kɔnɔ, aw tɛ diya tun. O ye sisan ye. O ye sisan ye. U tɛ ɲinɛ, a kɛlɛ tɛ ban, a fununkɔrɔ tɛ ban. O de ye an ye furu taacogo de bɔ a la. Anw yɛrɛ nisɔn ka di sisan. Kɔgɔ min bɛ bɔ nin, kɔgɔbɔrɔ min bɛ bɔ nin, o kɔgɔ tun tɛ dɛ. Kɔgɔ tila de tun don, a b'i komi birikiden. Sunjata de y'a don furu la. N'a taara denbaw bɛrɛ, n'u y'a ci, hali ni denba dɔ bɛ Laginɛ ta bɛ taa, o de tɛ siɲɛli ye. Bon, sirabara fila bɛ na, kelen ye musow ta ye, kelen ye cɛw ta ye. Sunjata de y'a kɛ. I dusu mana bɔ cogo o cogo, siramugu minna dusu mana bɔ cogo o cogo, n'i ye siramugu k'i nɛn kan, i dusu bɛ suma. A n'a kɔrɔ de y'a don furu la ka ni furu kunko kuma nana, siramugu kɛ min, aw ka hakili kura sɔrɔ ka se k'a ladilan. O kɔgɔ bɛ taa kɛ na o na la, furuden jo, cɛ jo b'a la o, muso jo b'a la o, a kunko kuma mana so du kɔnɔ, bɛɛ b'a ɲini k'a dilan de, si t'a ɲini k'a sa. O kɔgɔ bɛ kɛ na o na la. Bon, ko Sunjata ko n'a y'a bɔ furu la, ko furu bɛ kɛ takurunna ye, ko ni furu kɛla kɔgɔ to furu la, ko furu bɛ kɛ kɔgɔtila ye, k'a bɛ bɛɛ bɛrɛ na ja. O tuma bɛɛ b'a ladilan. Ko nka n'a ye kɔgɔ bɔ furu la, furu bɛ kɛ takurunna ye, bɛɛ b'a kan k'a kun don. Ne sigiɲɔgɔn du filɛ, olu den dɔ ka kɛlɛ san ka na ne bɛrɛ, musow mana fɔ ne ye ko ee, ko Tasolo, karisa sɛgɛn ne furu in na koyi, o ye ne pɔnpelen ye. Ne t'a dilan k'a ɲɛ bilen dɛ, ne bɛ fara a tiɲɛbaw kan sa. Ko furu bɛ kɛ takurunna ye, takurun gwenima ye, bɛɛ b'a kan k'a kun don. An b'o de tile la. Fɛn o fɛn bɛ k'a kan fɛ, an nɔ tɛ dɛ, nin fɔlen kɔrɔ don. Ko kan kana kɔgɔ siramugu fɔ furu la, jɔnni b'o siramugu min? Kangari kɔrɔ min dalen don an ye, n'an y'a sira bila, o kɔlɔlɔ de b'an kan. O de b'an kan. N'i ye siramugu k'a la sisan, jɔnni b'a siramugu min? Bamakɔ wo, nin kelen tun bɛ Ɲare la, a bɛ Boso la, a bɛ Ɲare la, Ɲarew fɛ yen, a bɛ Surakaw fɛ yen, a bɛ Darabew fɛ yen, a bɛ Bamakɔ sigida bɛɛ bɛrɛ ni ka sɔrɔ ka se burusi kɔnɔna la, kɔgɔtila ni sira. Sisan o karamɔgɔ, i b'a dɔn kɛ, hali woro min b'a la bi, woro tɛ tilanna bilen. Ko woro mana tila, mɔgɔw b'a minɛ ka taa fili de. Sisan a kɛlen don kɔgɔ bɔrɔnin de ye. Ɔ, e dun ko ko kɔgɔ dɔ in, ni kɔgɔ bɔrɔnin nin kɔni, o yɛrɛ de b'a tɔ tiɲɛ. O ye kɔgɔkisɛ, o b'a tɔ tiɲɛ. Kɔgɔ n'a kɔrɔ de tɛ ɲɔgɔn na, ko bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na minɛ k'a dilan. A kɔrɔ de tun y'o ye. Kɔgɔ tila, an tun b'a san, a bɛ taa furu la, bɛɛ bɛ taa n'a ye, o de bɛ ci k'a kɛ na la. Kɔgɔ min bɛ ka di baganw ma. A fana n'o tɛ kelen. Nin kɔgɔ dɔ nin yɛrɛ de bɛ si ka mulunin bɔ k'a gosi. A gosibaw yɛrɛ de tun bɛ yen. A gosibaw yɛrɛ de tun bɛ a kama. O fana tununna. O banna. O kɔgɔ tila o dɛ, ko furu bɛ kɛ ɲɔgɔnnɔminɛ ye. A kɔrɔ d'o ye, ko furu bɛ kɛ ɲɔgɔnnɔminɛ ye. E m'a kɔgɔkisɛ ta ka taa o di, an m'a kɛ ɲɔgɔnnabila ye wa? A kɛra ɲɔgɔnnabila ye wa, a yɛrɛ tɛ k'a kɛcogo la. O kɔgɔ tila o mana ci, o tuma du ye foroba du ye, bɛɛ a bɛ kɛ na kelen de la, du bɛɛ b'a dun. Dɔw yɛrɛ, ne yɛrɛ bɛ n muso ta nin dɔ ye yan muganya kan, a bɛ se ka woro bɛ tila ka kɔɲɔ kɛ k'a kɔgɔ to yen, t'a dɔn a bɛ taa yɔrɔ min. A tɛ se denbaw fɛ. A bɛ se min, a tɛna kɛ na la foyi o de kan. Nka sisan ta fana kɛlen don fɛn dɔ ye. Woro mun fana ye woro don furu la, o Sunjata nɔfɛ mɔgɔw ye. Woro nalen, woro donna furu la bonya kama, bonya kama. Woro 10 de bɛ taa. O woro 10, worojɛ 5, worobilen 5. N'i tun y'a kɛ worojɛ dama ye, a den ni min kunnaja, e min nana muso ɲini dɛ, denmisɛnninw bɛ bɔ k'i ci fɔ k'i faga. Ɔ, k'i nana an den ɲini ko k'an kɛ jinɛ sɔnna ye. N'i y'a bɛɛ kɛ bilenman ye, bari kow bɛ kɛ, mugu t'u kɔrɔ dɔn. N'i y'a bɛɛ kɛ bilenman ye, ba baba k'i nana an den ɲini k'anw ye josɔnnaw ye, bolisɔnnaw ye, a den tɛ diɲɛ ma tun. I b'a kolonso de k'a ɲagami, jɛman ani bilenman. Cɛw b'u ta sɔrɔ, musow b'u ta sɔrɔ. Hali ni cɛw b'a dilan ka musow ta di u ma, olu fana bɛ jɛman 3, bilenman 2 fara ka k'o di musow ma. Dɔ nin fana bɛ to cɛw bolo. O woro fana, o bɛ ɲimi. Cɛkɔrɔba o cɛkɔrɔba b'o ɲimi. Gatigiw de tun b'o woro tila ɲɔgɔn. Cɛkɔrɔba o cɛkɔrɔba b'o ɲimi. E siɲɛlen o, e tɛ se k'a furu tiɲɛli ko kuma fɔ bila abada, i tɛ se. E furu tɛ furu ye dɛ. Wari ka furu ko kɛ 100 000, 60 000, 70 000. N'i ye mobili san miliyɔn 8, n'a ye miliyɔn 8 baara kɛ, i b'a fili kɛ. Ɔn kɛ hakɛ tɛ furu nafolo, wari tɛ mɔgɔ den sɔrɔ. E bɛ don furu la sisan, e bɛ se ka furu 4000, e den bɛ se ka voiture 10 san. N'a fɔra ko e den ko e faw k'a fɔ ko a ye na ni watiri sɔngɔ ye, a bɛ bɛn. Voilà, barika, an tilala barika la, barika de bɔla an na pewu. Kɔgɔ tilako bɔla a la, woro tɛ tila bilen, o yɛrɛ bɛ ja ye. Fo an ka segin yan. Furu, he, furu ye siɲɛkan de ye, siɲɛ. Nka e ni mɔgɔ min tɛ ɲɔgɔn kan dɔn, a bɛ fɔ sisan na ko anw tɛ funɛ furu, bamanan tɛ funɛ furu, a kɔrɔ ye jumɛn ye? Siya wɛrɛ tɛ funɛ furu, a kɔrɔ ye jumɛn ye? A kɔrɔ ye jumɛn ye? Funɛ, funɛ ye kira bɔnsɔn de ye. N'i y'a furu k'a ɲɛji labɔ i la so, i la du b'i ci. O de yɛlɛmɛ bi k'o kɛ komi jo ko, i komi kojugu, k'a sɔrɔ kojugu tɛ. N'i y'a furu, i man kan k'a gosi, i man kan k'a dajuguya neni, i man kan ka don a gasi la. Anw bɛ se o ɲɛji siranya de kama. Anw kɛ a kɛra anw tana ye, a kɛra aw tana ye. Voilà. Bon, jeli ta, anw tɛ jeli furu. Ne ye jeli furu k'a sigi i kun, e mana fujunu ko a ye taa jelikɛ nɔfɛ, jelikɛ burankɛ ye ye, a bɛ na cogo di? A bɛ se ka ne deli wa? O fana kɔrɔ tun y'o ye ko n'a tiɲɛla ne bolo, jeliw de bɛ ne ladilan. Ni ne nana jeliw ka n furu ɲɔgɔn ye, jeliw na tigɛ ne la, i tɛ sɔn. Bon, siya wɛrɛw bɛ yen mun tɛ furu ɲɔgɔn ma, mun tɛ furu ɲɔgɔn ma, a bɛɛ n'a dalu de don. Bon, kuranɛ m'a fɔ mɔgɔ si ye k'an bɛɛ y'an fa adamaden ye, ko min ka di ye tiɲɛ tɛ. I la du tɛnɛ ye fɛn o fɛn ye, kuranɛ m'a fɔ k'i k'a tɛnɛ tiɲɛ, a tɛ yen, ayi. O b'a jira k'a fɔ silamɛya nana ka na ko kɔrɔ minnu sɔrɔ yen, a caman b'a nɔ la. A caman b'a nɔ la. Ne bɛ sɔn ka woro siri ka taa funɛ den nɔfɛ wa? Mais ne de bɛ nin kɔrɔ dɔn. Nka dɔw yɛrɛ b'a ta ten dɔrɔn, funɛ ye ɲamakalajuguba ye. Ɲamakalajugubaya tɛ dɛ, funɛ ye kira bɔnsɔn ye. N'i y'a denmuso furu ka n'i ka so, a tɛ sɛgɛn, a tɛ ɲani. I y'a sɛgɛn, i y'a ɲɛ, a ɲani, i b'a nɔ i yɛrɛ la. Hali ni bi tɛ, ayidaramuso tɛ furu mɔgɔ fɛ o, n'u dama tɛ, a bɛɛ nin yɔrɔ kelen nɔfɛ ko ye. Siya bɛɛ bɛ daga ayidara ye k'a furu, nka ayidara tɛ daga, a muso tɛ daga bɛɛ ye k'a furu. N tɛ ayidara cɛ, siya bɛɛ dagalen don ale ye, ale k'a furu. Mais ale siya bɛɛ dagalen tɛ ale bɛɛ k'ale furu, siya bɛɛ t'o ye. O ye nin tɛnɛw nɔfɛ ko de ye. O kama furu, n'an ye furu sɛmɛ, n'an bɛ furu k'an ka sɛmɛ denmisɛnninw, ne bɛ min fɔ aw ye, aw kan'a to denmisɛnya fɛ ten. N'i y'a bɛɛ bi cɛkɔrɔba, kunun denmisɛnnin de don. Aw min ye bi denmisɛnnin ye, aw ye sini cɛkɔrɔbaw de ye. Aw bɛ nimisa dɔ kuma o kuma k'aw bɛ segin ni kɔrɔlen ma, o de bɛ k'a tɔ tiɲɛ ka taa fɛ. N'o tɛ an tɛ se ka taa ta o. E yɛrɛ ye mission sigi, aw ye mission sigi, ne e bɛ k'a baara kɛ, e si sera min? Bon, e si ma se yɔrɔ si. Mun ye nin bɛɛ dɔn? Jateminɛ. E bɛ ka jateminɛ kɛ, denmisɛnninw bɛɛ ka jateminɛ kɛ. N'u ye jateminɛ kɛ, nin ka ɲi ne ma, nin man ɲi ne ma, i ka se k'o dɔn. N'o tɛ ka muso furu, an deli ka nin fɔ télé la, ka muso ta ka na a bila i la so k'a k'i sinamuso ye, o da tɛ muso la, o da ye cɛ la. Ɔhɔn, a kɛlɛmisɛnnin tɛ ban, a bɛɛ da ye cɛ la, a da tɛ muso la. Muso nɔ t'a si la. E y'a ta ka na bila i la so, a tɛ se ka yɛlɛ cɛ wɛrɛ fɛ. E yɛrɛ bɛ manamana ko la kɛnɛ ma, e ma na, e b'o barokuntan bɔ, a b'olu ye télé, a b'olu ye téléphone kɔnɔ e kun, e m'o y'a kun diɲɛ don o don. E bɛ taa ta tɛgɛ ma ka taa diya fa ma, a b'o ta ɲɛ kun k'i da da a kan furu diya furu diya kama. E b'o minɛ k'o minɛ k'o minɛ k'o minɛ, taa la so. N'o fɔra don min na, ni so cɛlaso yɛrɛ nege t'e la bilen, i tɛna taa aw ka so. Nin fana ɲɔba b'i ye. Cɛw k'u yɛrɛ dɔn, musow marabaa ye, jɔnya tɛ, fosi tɛ. Muso, aw fana k'a dɔn, n'i y'a ye anw bɛ cɛw bɛ nafolo da u yɛrɛ kan ka taa aw nɔfɛ, aw faw bɛrɛ, o y'a dancogo ye, foyi tɛ. Aw fana ko an b'o min kɛ, cɛw b'o min kɛ, aw kana k'o dɔn cɛw ye ka kɛ du dilanbaa ye. Ɔ, n'i e y'a dilan, n'i y'a kɛ Ala ta ye, Ala b'i wasa o. Nka an t'a kɛ Ala ta ye bilen. Min mana tɔɔrɔ ko kelen o tɛ se k'o muɲu. Min ma tɔɔrɔ ko fila, o tɛ se k'o muɲu. Bon, cɛ ye kɔɔri mugu ye, alimɛti surunyala la dɔrɔn balawu. Cɛ muso ye kɔɔri mugu ye, alimɛti madonnen la dɔrɔn balawu. Aw bɛ se ka den sɔrɔ la min bɛ fɛn a nafa, a ka gɛlɛn. N'o tɛ ɲɛ tɛ baaralankolon si tɛ yen. Den sɛbɛ maa don baara o baara la, i b'a fɔ ko nin tun y'a ka baara ye, den sɛbɛ. Nka a bɛ ɲini ka kɛ fɛn dɔ ye. Nka hali bi, aw kana sɛgɛn, aw kana sɛgɛn, aw ka timinadiya. Nin de don, n'o tɛ bɔyɔrɔ t'u la. Kɔgɔ tila ko nin lajɛ dɛ. Kɔgɔ nin de tun bɛ gosi. Cɛkɔrɔba fɛn o fɛn ye san 50 bɔ burusi, bɛɛ bɛ nin dɔn. Kɔgɔ de tun bɛ gosi. A bɛ taa san a gosibaw fɛ, o bɛ kɔgɔbɔrɔ kelen san k'o tila mulu naani ye. O bɛ bɛ taa furu. Hali n'a mugumugura a fɛnkɛyɔrɔ la k'a mugumugu ten, u tɛ sɔn a rɔ. Furu a mulama de ka taa k'a kɛ komi bɛlɛkisɛw nɔrɔ nɔrɔlen ɲɔgɔn na. N'a kɛra mugumugu ye, ko barika tɛna don a rɔ. K'a bira dɔrɔn, a bɛ ci. O tuma ko furu ko nin kɛra dɔrɔn, ko furu bɛ sa. Bamanan ma siya si ma, siya si ma sira foyi ɲɛ ni furusa tɛ, siya bɛɛ. Kuma kɔni ye nin. Ayiwa, i Tarawele, baro diyara an ye. Nin fana kɛra an sago ye. Ala sɔnna. Ala ka kɔtaw fana jira an na. Yarabi. An kɔni bɛ Ala de deli, Ala ka si ni kɛnɛya di an ni ma. Amin. An nakun na, an ka n'a sɔrɔ i kɛnɛma don, yalasa an ka se ka ɲɔgɔn baro. Yarabi. Bari fɛn bɛɛ ka ɲi kɛnɛya de la. Awɔ. Lasolo, an y'i ka ladilikanw mɛn. A diyara an ye kosɛbɛ. Wa an bɛ foli bila i la. Tabarikala. I ni ce, i ni baraji. N y'a dɔn faamuyali sɔrɔla nin fana na. A bɛɛ bɛ furuko in de wa. N ye min fɔ, an ka furuw ka se ka sabati, a tiɲɛni ju bɛ ta depuis yɔrɔ minnu na, n'an ma wuli ka se maakɔrɔw ma, anw tɛna se k'a ɲɛdɔn. Yalasa an ka se k'o ko ninnu ɲɛdɔn, o de y'an bila taama na, o de y'a to an ye nin jamukan in sigi sen kan, yalasa sini ma sinikɛnɛ, an ka furuw bɛ se ka si sɔrɔ cogo min na, den barikamaw ka sɔrɔ o la. O tuma na, ni masa in b'an ka jɔnya jɔ an na, don n'a nataw la, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɔfilɛ kɛnɛ wɛrɛ kan. Aw k'an bɛn.